Ani yakuma o bisimilay mali kunnafoni jabarani sanfɛ bi amena yala ka do dugu kɔnɔ ka maaw ɲininka hakilina la a yirala k'a fɔ Mali Niger ale ni Burkina Faso AES jamanaw ko olu yɛrɛ kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ ka bɔ fɛn min ye CEDEAO ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛna do dugu kɔnɔ ka maaw ɲininka hakilina ye aw k'an si tantɔ. Hakilina min bɛ ne la ko la o ye décision min ta ne b'a ka jate la décision ɲɛna parce que adamaden n'i bɛ baara o baara la n'i bɛ mesure de ta une fois que n'i y'a ye mɔgɔ dɔw b'i contre la k'a fɔ k'olu fana bɛ fɛ ka pression sigi i ka gɛlɛya kan i bɛ bɔ cogo de ɲini o jɛ la o de b'a to i bɛ i yɛrɛ sɔrɔ mais ne bɛ min fɔ ni jamana saba ninnu ɲɛmɔgɔ ye u k'u hakili to yɛrɛ la parce que adamaden o adamaden n'i bɛ k'i ka intérêt défendre pour que i ka jamana kɔnɔdenw ka lafiya kana ɲini fiyewu k'i ɲɛ yɛlɛ k'i ka jamana kɔnɔdenw kunkolo lajɛ sinon fɛn dɔw bɛ yen olu fana de bɛ taa k'u da u kun filɛ ka décision min ta ne yɛrɛ ka hakilina ta la a ka ɲi mais o kana ɲinɛ jamanadenw de y'u bila ɲɛmɔgɔya la wa jamana kɔnɔdenw fana b'u k'u jate minɛ u bɛ ɲɛmɔgɔya baara min na n'u ɲinɛna jamana kɔnɔdenw ka intérêt kɔ dɔrɔn o jamana kɔnɔdenw kelen de bɛ tila ka bila o la mais o kun ye baara min kɛ ne ka hakilina ta la a ka ɲi ne yɛrɛ b'u soutenir ne b'u dɛmɛ Ala ka ɲɛtaga d'u ma. Ne fɛrɛ don a diyara n ye kojugu parce que o fana u mɛnna ka maltraiter yan kojugu ya vraiment a diyara n ye awɔ. Ni jamana ninnu mɛnna CEDEAO la ne bɛ ɲininkali segin ka na aw ma n'i ye den wolo i bɛ den wolo nafa de kama n'i ye den wolo n'a tɛ nafa ɲɛ ye tu le mets dehors CEDEAO an farafinw de jɛra k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen an ka farafinya ni an ka ɲɛtaga hakilina an ka jɛ ko don minɛn kelen kɔnɔ k'o kɛ bon n'a yera k'a fɔ ko den min na anw y'a wolo an fɛ yen yɛrɛ k'o den tɛ anw ta ye o den baloli bɛ mun nafa ɲɛ anw ye tuguni CEDEAO ka laɲini fanbaw a bɛ axe saba kan CEDEAO bɛ créer don min na ni ma fili pewu an y'o mɛn an ka mɔgɔkɔrɔbaw da CEDEAO bɛ créer don min na Mali jamana jɔda bonyana CEDEAO création na kosɛbɛ depuis sani CEDEAO cɛ mais organisation wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ CEDEAO ye Union européenne bɛ yen ONU bɛ yen hali arabuw ka farankanw bɛ yen u bɛ kuma k'u ka olu ka ɲɛtaga kuma de fɔ mais anw ka ɲɛtaga kuma tɛ fɔ anw yɛrɛ ka kulu kɔnɔ fo anw ka kulu de bɛ anw minɛ ka anw ni mɔgɔ wɛrɛw ma autorité minnu bɛ yen bi parce que n'a fɔra ko Mali bɔra CEDEAO la minnu bɛ fɛ ka mɔgɔw ɲagami u bɛna fɔ non ko transition de ye Mali bɔ CEDEAO la transition ye maliyɛnw sago de kɛ anw yɛrɛ kun pereselen d'u la maliyɛn dɔw bɛ olu kun ye kɛlɛ daminɛ ka ban anw pereselen kun d'u la parce que anw hakili la an mɛnna CEDEAO kɔnɔ CEDEAO nafa t'anw kan quoi o de la an bɔra CEDEAO la a diyara maliyɛn bɛɛ bi ne b'a dɔn maliyɛn fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi ni aspiration wɛrɛ t'i la ni Mali ko tɛ nin diyar'i ye quoi Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi san 8 tɛmɛnen kɔfɛ maɲumako ni kɛlɛ ani farafarali la CEDEAO jɔyɔrɔ kɛra jumɛn y'a kɔnɔ accord fɛn fɛn signé na bi ni Mali bɔra a accord kɔnɔ ni accord ninnu kɛra Mali coronin sababu ye i b'a fɔ accord de Wagadugu i b'a fɔ accord d'Alger ni accord ninnu bɛɛ taara CEDEAO ka gouvernement kɔnɔ CEDEAO bɛ nin bɛɛ kalama wa CEDEAO b'a dɔn ko ni accord ninnu bɛɛ ye janfa de ka ɲɛsin Mali jamana ma mais CEDEAO m'o bali CEDEAO m'a jɔyɔrɔ fa anw ka président n bɛ Amadu Tumani Ture n bɛ segin a tɔgɔ kan Ala ka lahara sɔn suma ye don min na Amadu Tumani Ture b'a fɔ ko Libi kɛlɛ kɔlɔlɔ k'a bɛ se Mali ma Libi kɛlɛ k'a kɔlɔlɔ k'a bɛ se Mali ma Mali tɛ se ka kɔlɔlɔ in kunbɛn a ye interpellation de kɛ o est-ce que n'a y'a sɔrɔ CEDEAO kun ye organisation jɔlen ye depuis o wagati CEDEAO kun kan ka fɛɛrɛw tigɛli daminɛ pour que o kɔlɔlɔ ka se ka kunbɛn o CEDEAO y'o kɛ yan donc Mali bɔra CEDEAO la an tɛ se ka foyi f'o la ni nisɔndiya tɛ quoi o diyara anw ye quoi mais kuma ye mun ye sisan an bɔra CEDEAO la yalima hakilina kuraw ye jumɛn ye o accompagné anw ye jeunes de ye je profite pour rappeler à la jeunesse malienne président man kunna bi a y'o de fɔ ale ka échec ye jeunesse ka échec de munna ma cɛkɔrɔba la mɔgɔw tɔgɔ fɔ parce que olu y'u seko kɛ mɔgɔ b'i seko de kɛ
i bɛ dɛsɛ ka da i seko de la anw de bɛ denmisɛnninya kɔnɔ bi ni nin kɛra anw tile la ne y'o de fɔ n ko anw tile de jara quoi Abi Koyita ka dɔnkili de don anw tile de jara parce que anw tile de la a fɔra ko ni fɛn o fɛn kɛra ko Mali tɔ bɛ coron an y'a bɛɛ kɛ wa foyi tɛ bɔ a la a yirala maliyɛnw na k'anw de bɛ se ka Mali jɔ anw tile la u ko n'a ye MINUSMA gɛn MINUSMA min namarala ka na ko n'an y'o gɛn ko non k'u bɛna Bamako minɛ an ye MINUSMA gɛn an Kidali récupérer u ko n'an bɔra CEDEAO la bi anw bɔra CEDEAO la CEDEAO bɛ ka démarche de négociation bila ka na yan pour que ka na anw négocier an ka segin ka taa CEDEAO la an bɛ Burkina ni Niger fo wa olu minnu y'a faamuya k'a fɔ ko farafinna tɛ se ka jɔ ni farafin ka fara ɲɔgɔn kan tɛ an bɛ farafin jamana tɔw wele u ka bɔ nin namarako ninnu kɔnɔ u kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka farafinya kɛ quoi le panafricanisme c'est pas des mots panafricanisme ye kɛwale de ani dusukun an ka dusukun ɲuman nourri an b'o dɔrɔn de ɲini sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye quoi sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye anw yɛrɛ ka sɛgɛn kɔnɔ an bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ka ban parce que fɔlɔ dɔrɔmɛ t'i kun tɔɔrɔlen don mais bi malien tɛ yen bi walayi fɛn t'an kun Mali la gɛlɛyaw bɛ courant bɛ tigɛ mais an nisɔn ka di quoi on est fier de ces leaders on est fier du malien aujourd'hui diɲɛ fantan naani bɛɛ ko malien bi bi in na ko an kun ye min ye kunun histoire kun ye anw kɛ min ye k'an segin o ma donc ça c'est une fierté. Bon vraiment an ye kuma in mɛn bɔlɔlɔ siraw kan bon vraiment an ka jamana in sɛgɛnna an ka jamana in ɲanina vraiment an bɛ dɔɔnin min na ko bi kɔni an bɛ fɛ an ka jamana in ka k'an yɛrɛ ta ye et puis kɔlɔlɔ jugu fɛn bɛ jamana in kɔnɔ n'an bɛ mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se ka bɔ malidenw kan vraiment o y'an ka fierté ye quoi n'o tɛ an sɛgɛnna jamana in kɔnɔ vraiment CEDEAO bɔli CEDEAO tɛ kuranɛkolo ye o kuranɛkolo tɛ o bɛnkan sɛbɛn dɔrɔn de don n'a tɛ Mali arranger an bɛ bɔ a la foyi t'a la i m'a faamu bɛɛ ka Ala deli jamana ka hɛrɛ bɛ min na an bɛɛ bɛ t'o de sira fɛ mais jamana ka hɛrɛ tɛ min na an tɛ t'o sira fɛ dɛ ne kɔni bɛ min fɔ yarabi an ma bɛn kɔni Ala ka bɛn sabati jamana in kɔnɔ Ala ka bɛn sabati jamana in kɔnɔ Ala ka malidenw kan bɛn bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ foyi tɛ yen transition u bɛ baara la bi u bɛ baara la sini wa an b'u kɔ n'a diyara mɔgɔ ye an b'u kɔ a ma diya mɔgɔ ye an b'u kɔ wa an bɛ Ala deli u bɛ baara min na Ala k'a ɲɛ u bolo parce que n'a ɲɛn'u bolo Mali de don n'i y'a mɛn bi diɲɛmɔgɔ bɛ bɔ k'a fɔ k'u bɛna Mali kɛlɛ fɛn wɛrɛw la bon jamana in ye sira caman ta ka tɛmɛ a sira caman ta malidenw sɛgɛnna jeli bɔra jamana in kɔnɔ fɛn bɛɛ tout mais mɔgɔninfin i mana kɛ cogo o cogo diɲɛnatigɛ la bɛɛ tɛ se ka kɛ i b'a fɔ ko ne bɛ ko dɔ kɛ sisan ko mɔgɔ dɔ bɛ se ka k'a fɛ quoi n'o tɛ ninnu bɛ baara min na ɲɛdimi tɛ kɔnɔdimi tɛ bɛɛ ɲɛ b'a la jamana in kɔnɔ quoi i y'a faamu an bɛ Ala de deli an bɔra kɔrɔlen min na an kana segin o la bilen vraiment gɛlɛya in ye Ala ka kɛ de a n'an yɛrɛ ka bɛn Mali bon n'an bɛnna donc a ka ca Ala fɛ jamana bɛ bɔ nin kɔnɔ quoi bon ne kɔni bɛ Ala deli an ka bɛn n'an bɛnna o de ka ɲi quoi i m'a faamu n'o tɛ CEDEAO ko fɛn ko ninnu a si tɛ kuranɛkolo ye. ne yɛrɛ bolo u ye temps ta kojugu parce que mɔgɔ bɛ fɛ ka i su tɔ la don donc ni n'o tigi bɛ ɲɔgɔn na i bɛ kɔn k'i yɛrɛ ɲini joona quoi parce que depuis don min u y'a essayer k'u bɛ fédération kɛ depuis o don de CEDEAO ka dissolution ye quoi parce que n'a ye AES kɛ dɔrɔn a bɛ bɔ CEDEAO la diyagoya ye parce que an se k'a fɔ k'a bɛ l'alliance des États du Sahel k'a bɛ kɛ ka tila ka to CEDEAO kɔnɔ quoi donc fɛn filɛ sa ta donc Mali bɔli kɔnɔ la a ɲana quoi quelle que soit la conséquence parce que an b'a dɔn gɛlɛya b'a kɔfɛ mais la population doit se lever et debout et soutenir le gouvernement donc fɛn min a ma nɔgɔn quoi mais a tɛ taga population ka cɛsiri kɔ toutes les trois pays Mali dɔrɔn tɛ dɛ toutes les trois pays a population bɛɛ de bɛ cɛsiri ka État dɛmɛ pour que a bɛ tɛmɛ quoi mais n'a tɛmɛna hakili la kɔni gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya de bɛ yen quoi a kɔni ne kɔni bolo kɔni u ma foyi ma kɛ ka tɛmɛ nin kan mais gɛlɛya b'a kɔfɛ dɛ mais an b'a dɔn mais il faut tenir. Je suis très fier, très fier de nos autorités actuelles, voilà, parce que vous n'êtes pas sans savoir que parmi les États membres, n'est-ce pas, qui ont créé la CEDEAO, le Mali en fait partie. Le Mali est un État vraiment qui a beaucoup donné, qui a assez donné dans la création de la CEDEAO et dans l'accomplissement des missions de la CEDEAO, voilà. Donc la CEDEAO n'est pas censée être vraiment une organisation voilà, qui devrait céder à l'instrumentalisation.
Voilà, parce que la CEDEAO devrait être vraiment une organisation qui devrait prôner, n'est-ce pas, ce qu'on appelle le panafricanisme. Voilà, parce que là où nous sommes aujourd'hui, voilà, nous avons besoin vraiment du panafricanisme pour atteindre l'idéal du développement auquel nous aspirons tous. Voilà. Donc je pense que en autorité donc je sais que beaucoup de gens vont dire non, ça va amener des problèmes à venir voilà, et côté comment dirais-je, côté commercial tout, mais c'est-à-dire c'est rien qu'on hérite quoi. Voilà, c'est-à-dire que nous partons vers nous partons vers ce qu'on appelle vraiment une souveraineté, vers une indépendance totale. Voilà, parce que aujourd'hui l'Union européenne, quel est le pays africain, même si c'est l'Union européenne, il n'y en a pas. Voilà, mais vous voyez que vous allez voir que ces États, n'est-ce pas, qui sont là à chaque fois au sein de nos organisations, voilà, donc on a essayé d'instrumentaliser pour que intérêt défend. Voilà, donc le Mali a compris cela, voilà, et Dieu merci, le Burkina Faso et le Niger aussi ont compris cela. Voilà, donc voilà, donc nous aux femmes, donc je pense que nous invitons les autres pays aussi à ces femmes. Nous n'avons rien contre la CEDEAO. Le Mali n'a rien contre la CEDEAO, vu que c'est le Mali, même je peux dire c'est le Mali même qui a créé la CEDEAO. Voilà, si on peut le dire ainsi. Mais me fait Aurami Famia. Voilà, c'est-à-dire Nambora CEDEAO là, c'est parce que nous avons des raisons valables. Voilà, c'est-à-dire Mali m'a eu la bossé de là parce que ko akadi président et ko orabo Mali ga bossé de là, non c'est pas ça. Voilà. Mali kunnafoni jabarani lamɛnbagaw a kulo gɛrɛsɛgɛ kɛla min ye an ka bi yala kɔnɔna na o de ye nin ye aw sɔgɔlen to an na toujours aw kana ɲinɛ k'aw like k'a abonné k'a partager aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ bye.